بسم الله الرحمن الرحيم. Ni Ala tɔgɔ ye, diɲɛ hinɛ labɔlen tigi, lahara hinɛ kɛrɛkɛrɛlen tigi. Nin ye Suratul Falak ye, fajiri kɛnɛ cili kofɔ sora, Kur'ana sora 113. A jiginna Maka, aya 5. قل أعوذ برب الفلق. A fɔ, n bɛ tangali ɲini kɛ nin fajiri kɛnɛ ciba masa ye. من شر ما خلق. Ka bɔ fɛn tɔɔrɔ ma, a ye fɛn min da. ومن شر غاسق إذا وقب. Ani ka bɔ su dibifin tɔɔrɔ ma, n'a dibi donna tuma min na. ومن شر النفاثات في العقد. Ani ka bɔ tutuliba musow tɔɔrɔ la kabini tafow la. ومن شر حاسد إذا حسد. Ani ka bɔ hasidi tɔɔrɔ la, n'a hasidiyara tuma min na.